ana lamini na bolomada dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Boubacar Fin an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'u waliɲuman dɔn bi ye sunkalo tile 2 ye i ka tile 2 kɛ ma bɛ segin an kɔ wa o ma i natɔ yan walima i ye mun dun fɛ suguri la de ko ne ma ɲɛnamini fɛ ta an bɛ tile joli la o tuma mun ko e y'a fɔ sunkalo banna e tile 6 b'a la k'a dasi ka taa sɔn an bɛ tile tan fɔlɔ an b'o minɛ san ala ni ce Boubacar i k'a dɔn kuma ala k'a tɔ su ni nɔgɔya ka musakaw nɔgɔya Boubacar i k'a dɔn an sigira an ka kɛnɛ kan laadala jɛmu anw fɛ yan sɛbɛnfura minnu bɛ laadala bɔli kɛ Boubacar jamana kunnafoni a b'o de maa na min ye n'a dabɔra fo maa damadɔ ka fara ɲɔgɔn kan jaw tali o bɛ Sylvie bolo a fana b'u ka tubabu sunw na awɔ chrétiens ka sun daminɛna o i bɛ ka so sɛbɛ e ni bɔli kun tɛ ɲɔgɔn na sisan olu ka sun tɛ bɔli ni baliko ye n'i bɛ ji litiri 1 min i b'a kɛ litiri 5 ye kilancɛ n'i bɛ litiri 1 kɛ ta bɛɛ bɛ kɛ kilancɛ version dɔ in n'i y'a daminɛ sisan misali sɔgɔmada in na an bɛ waati min na sisan fo sini ɲɔgɔn ko nin waati kelen i b'a tigɛ dɔɔni nka i bɛ dɔɔni min o ka di o ayi foyi i tɛ foyi dun joni 24 heures b'o kɛ i tɛ ji min i tɛ dumuni kɛ o joni ka sun ye chrétien ka sun kɛ ayi ko bɛ dɔɔni dun dɛ ayi o y'a version wɛrɛ ye o bolofara wɛrɛ in bɛ k'o de ɲɛf'i ye o de ye hakika yɛrɛ ye ayi version fɔlɔ in de ka ɲi i bɛ dɔɔni dun i bɛ dɔɔni min i bɛ dɔɔni dun ka to ka tiri 1 ta awɔ o ma ɲi Boubacar Mamadou Surundi bolo bɛ nɛgɛ la n'a ye n k'i ɲininka ayiwa yamaruya di an b'a dasi a kan o bɛɛ bɛ a da lamɛnbaaw kan Boubacar i k'a dɔn radio Manca FM 92.9 i k'a dɔn a bara ka sandalama ni maa min yɔrɔ ka jan kosɛbɛ i su a Manca FM na kunnafoni ninnu i b'a bɛɛ lajɛlen sɔrɔ Manca FM yɛrɛfɔ daminɛna tuguni n'o t'a kun tulo la o an wulila o pano tɛ filijuru kuraw tɛ e tɛ sɔn ka kuma fɔ e ma ko pano man di ye wa ka dulo sani dugu cɛ fo Kɛɲɛrɔba fo Kolokani ayiwa an b'a wala a kan Mamadou astagfirullah ne kɔni ka sunko ye ne sigi an b'a ma astagfirullah karamɔgɔ ye tabali bona i y'a sɔrɔ popabo la masigeti karamɔgɔ dɔgɔ tun kɛra ne ko bala cogo bɛɛ di Boubacar Sidiki ne bɛ n bolo kari ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura san 30 ani kɔ sɛbɛnni Boubacar o tɛ bila ko ye Mahamadi Ture nin y'a ka sɛbɛn ye Boubacar i k'a dɔn n'a jar'u la u n'a se fila Bamanji jɛrɛjɛkulu minnu bɛ yɛrɛ wawa ani i k'a dɔn awa dadɛmɛ wale kɛli la jamana in kɔnɔ Boubacar i k'a dɔn kɔrɔtɔ ko tɛ a bi ban ni ala ni kɛra jɛnna n'a ye sɛbɛnnikɛla ko min y'an ka sɔrɔsi marifatigiw ye Boubacar u y'u kun da gati kan min ye Jarala Woroko ni o bɛ Yanfolila mara la maa min ni tora ye Bamanji la a ka ca cɛ 50 ye u n'u bolona mina Boubacar sɛbɛnnikɛla ko a ko état major général des armées u ye kunnafoni di sabula wulikajɔ kɛr'u fɛ wulikajɔ min ni sanfɛmɔɔw kumara k'a dabali tigɛ a bɛ waati jan bɔ Yanfolila n'o ye Buguni mara ye juma tɛmɛnen Boubacar an ka sɔrɔsiw minnu bɛ sanfɛla la hali u ma jigin dugu ma koyi Boubacar u ye wulikajɔ kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ u kumara ka ninnu bɛlɛ u bɛ don ka bɔ la Boubacar k'a dɔn u b'u kun da yen fɛ Boubacar sɛbɛnnikɛla ko min ye wulikajɔ ye u nana sɔmi na k'a fɔ ji bondo dɔ bɛ u taara u yɛrɛ fafa o ji la min ye Jarala ani Guruko kuma min n'u dɛgɛniyana k'a fɔ olu kɔni u kelen don o y'a sɔrɔ subaw ɲɛ b'u la sanfɛ Boubacar k'a dɔn yɔrɔnin bɛɛ sɛbɛnnikɛla ko n'u ye nɛgɛden banba ka banaminw ni ɲɔgɔn cɛ cɛ 50 i k'a dɔn o sera ka sarada tɛ k'olu ta lahara sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn a kɛra ba kɛrɛfɛla de la koyi min ye Buguni mara ye Boubacar kunnafoni in kɔni ni diriba ye kunnafoni di a sɛbɛkɔrɔ jɛlen bɛ dama k'o ma minɛn o minɛn b'u bolo
k'a fɔ maa kelen de b'u la min ye dankɛ wa o kuma t'a la Boubacar Sidiki fasiriba ko armée hali bi n'a ka bi k'a dɔn a bɛ wuli ka jɔ la maa minnu bɛ ni kelen-kelennin n'olu kɔni nɛgɛ ma bi olu kan olu kɔni ye suraka voiture ta Boubacar u y'u cun olu nɔfɛ i k'a dɔn dugukolo sanfɛ ka t'olu sɛdennin kantigɛ a ko n'o fana bɔra yen chef d'état-major général a ko ka kunnafoni di diɲɛ maa ma Boubacar hali bi jamana lakani na ani sɛgɛsɛgɛli ni jateminɛ fa bɛɛ lajɛlen na sanfɛmaaw n'o ye sɔrɔdasi minnu bɛ sanfɛ o don kelen nin février kalo tile 20 k'a dugu jɛ tile 21 la Boubacar i k'a dɔn u ye dasili kɛ dasili in kɔni kɛra fan min fɛ o kɛra jumadon de fana min ye Sunga maraka Boubacar i k'a dɔn o bɛ Segu mara la sɛbɛnnikɛla ko a ko jɛnɛjɛkulu dɔ fana fanyalen kun bɛ yen sabula moto ni mobile Boubacar i k'a dɔn u bɛ dantɛmɛ wale kɛ ayiwa ka sɔrɔ ka t'u dogo jiribaw jukɔrɔ olu t'a dɔn yen tɛ dɔgɔyɔrɔ ye o sabula masimafɛn min bɛ sɔrɔdasiw bolo sanfɛ Boubacar i k'a dɔn a bɛ mɛnɛmɛnɛni a dingɛ kɔnɔ n'u ko law Boubacar yan ka di yen u y'olu fana kɛ lahara dugulen ye a ko wulikajɔ la min ye ayiwa wulikajɔ ye u kun ye tatugu dɔw la olu bolibaatɔ kɔni olu fana kun taar'u dogo Boubacar Sidiki i k'a dɔn Bamaji jɛrɛjɛkulu olu kun taar'u dogo ayiwa sibiri don février kalo tile 21 min y'u ka wulikajɔ ye ani jateminɛ nin kɛra Kidali yan fan fɛ Boubacar i k'a dɔn ninnu fana i k'a dɔn faralen kun don ɲɔgɔn kan Kidali worodugu yan fan Boubacar pick-up dɔ kun b'u bolo ani ayiwa pick-up kɔnɔma Boubacar Sidiki a bɛɛ lajɛlen taara lahara sabula u sɔminen k'a fɔ Baraka ye k'u b'u kɔdara min law Boubacar u ka ko banna ye a ko dugusɛjɛ min ye Atara Boubacar Sidiki i k'a dɔn sanfɛmaaw olu k'u mago bɛ jɔnni na cɛ 5 olu fana kun bɛ ŋaɲa na n'u ko law Boubacar olu fana taara lahara munumunu salo nana kɛ sa min ye Jafara bɛ yan fan ye Moti mara la Boubacar i k'a dɔn gosiliko fɔlɔ groupe terroriste n'u k'a ma Gati olu fana dugolen kun don mobile dɔw kɔnɔ ani moto jirijuba dɔ kɔrɔ Boubacar i k'a dɔn n'u ko law jiri wo mobile wo hadamaden min bɛ yen hali mɛnɛmɛnɛni minnu bɛ yen a si ma nɛn a bɛɛ taara lahara sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn cɛ 8 i k'a dɔn olu kɔni ju yɛrɛ wɔrɔ bɛɛ tɔw kɔni u y'olu nɔbɔsa k'u sɛkili tɔtɔ sɛbɛnnikɛla kɔni y'a jira Boubacar Bamandiyɛ ka wale n'a ma dabila sɔrɔdasiw tɛ fagali dabila nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdankura karamɔgɔ dɔ tun kɛra Nouvelle Horizon bɛ u fo ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn dɔ k'a ma ko l'indépendant sɛbɛn fɔra ye nin y'a a bɔliko 600 395 san 32 a b'o la ka bɔli kɛ diɲɛ don n'a dugu u ye dɔ kɛ n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ maa min ka fasiri ye nin ye o ye Musa Sayo Kamara ye Musa ko min ye anw ka fara ɲɔgɔn kan jɛrɛjɛkulu ye n'an k'a ma ko Confédération des États du Sahel anw k'a ma ko AES n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ a sigilen sen kan min ye a ɲɛmaya bolo siɲɛ fɔlɔ o taara k'o di général d'armée Assimi Goïta ma ale ye san 1 k'a la o san 1 kunjɛlen i b'a ye k'a fɔ a tala k'a di maa 2nan min ma o de ye capitaine Ibrahim Traoré ye Burkina Faso jamanakuntigi don wa a bɛ wuli ka jɔ la AES diɲɛ don o don dɔ bɛ fara makama n'a daraja kan cogo min na a ka cɛsiri n'a ka kuntilenna kɛn bɛ o ye nka n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ o baara fana tɛ ɲɛ bɛɛ fo ka taa sɔrɔ la katimu dɔ ci bɛ ka di a ma bawo jamana 3 in ɲɛmaw n'o y'a président la transition ye ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni y'a jira sa k'a fɔ san fɔlɔ min ni général d'armée Assimi Goïta y'o kɛ baara minnu sera ka kɛ a kɔnɔna na o dɔ bɛ passeport AES kofɔ wa min ye banque confédérale ye d'investissement de développement o fana o sigila sen kan fo ka taa se force unifiée de l'AES ma n'o de ye jamana 3 in olu ka sɔrɔdasi kulu o fara la ɲɔgɔn kan n'o fana bɔla yen i b'a ye fana k'a fɔ wulikajɔ sabatila yɔrɔ caman fana na wa n'i y'a lajɛ ka kɔn nin wulikajɔ ɲɛ dɛ i b'a ye k'a fɔ février kalo tile 17 san 2026 min ye ɲɔgɔn ye kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ ye o kɛra anw yɛrɛ ka premier ministre n'o ye général de division Ablaye Mayiga ale jabala la n'o ye primature ye k'a sabu kɛ wulikajɔ in wulikajɔ ɲini tɛ wa a bɛ kɛ sabu ye jamana 3 olu kun tilenna
na ani u ka yiriwali n'u ka ɲɛta o bɛ se ka banba cogo min na diɲɛ don n'a dugujɛ ko min ye kunbɛn min n'o baara bɔlɔ bɛna taa don k'a turu Burkina Faso sini i b'a ye k'a fɔ nin kunbɛn ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni tun b'a la ka kɛ ka kɛnɛ de fura wa min ye février kalo tile 21 ka bɛn sibiri don dɔ fana ma i b'a ye k'a fɔ ɲaamɛkaw olu ka premier ministre o fana ye maaw fara ɲɔgɔn kan min ye wulikajɔ ye jamana saba u bɛna taa ɲɔgɔn sɔrɔ Burkina Faso sini min ye o wulikajɔ ni hakilina ni katimu minnu bɛ anw fana bolo an k'o fana don bɛrɛ la waasa min ye ɲɔgɔn ye a ka kɛ kunkɔrɔta ye jamana saba kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma n'o fana bɔla yen i b'a ye k'a fɔ ɲɔgɔn ye kɔni nin février kalo tile 24 25 ka taa se 26 ma tile saba bɔ ɲɔgɔn ko san 2026 Burkina Faso a bɛna minɛ ka sɔngɔ i b'a fɔ min ye laɲiniw ye n'o bɔ bɛ jamana saba n'o ye jamana saba kuntigiw ye olu kɛn bɛ ka laɲini min kɛ ka ɲɛsin jamanadenw ma n'i y'a lajɛ fana i b'a ye fana k'a fɔ nin lajɛrɛ in a bɛna taa sigi bɔlɔ minnu fana kan an b'a bɛɛ lajɛlen dɔn k'a k'u bɛna taa kuraya ka ɲɛsin hakilina wɛrɛ minnu ma o de ye kanako bɛ se ka don ba la cogo min na ani min ye jamana ninnu ye o ni jamana wɛrɛw ka filanin teriya a bɛ se ka dili don ka kɛ nafasɔrɔ sira ye ka ɲɛsin jamana saba in ma cogo min na taabolo ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna ɲɛsin o de ma wa n'i y'a lajɛ kokura i b'a ye fana k'a fɔ wulikajɔ caman fana sabati la jamana saba in fɛ yan'an bɛ se nin kɛnɛ kan wa min ye Niger ye Burkina Faso fo ka taa se faso Maliba ma o kɔni kɛn bɛ k'a jira sa AES nin y'a kɔni a kulu wulilen filɛ nin ye koyi a tɛ segin kɔ wa kɔfilɛ tɛ a la wa min ye jamanadenw ye olu ka lafiya n'u ka nimisiwasa o bɛ sɔrɔ ni sira o sira ye hali n'o dulon bɛ kabanɔgɔ la jamana saba in a ɲɛmaaw o n'a taa ɲini ka na di jamanadenw ma nin ko sɛbɛ comme n'a y'a salo ka bɔ l'indépendance kɔnɔ MSC a ka fasiri Boubacar Sidiki ne bɛ n bolo kari ka don n bi wani sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u ka mazini ti bale maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ko Boubacar Modibo Dabo Boubacar k'a dɔn npogotigi ni kɔnɔya fɔlɔ n'a kɛra filaninw ye a laban bɛ sera denwolo ɲɛ siga t'a la Boubacar k'a dɔn ayiwa min ye tabale y'a gosira an bɛ donni minɛ ko bi min ye Madinɛ ye Madinɛ ka minisiriso i k'a dɔn a man di sabula min ye kadiri maa 15 somingele du la an ka sirabaw bɛ dilan ni wari min ye Boubacar siraw bɛɛ kari-karilen don pɔn kari-karilen don u y'a wari don ni ne y'a to baara in sumayalen a faamuna sisan Madinɛ datilen don ja don Madinɛ kuma ja sow de b'a kɛrɛfɛ e m'a dɔn ninnu ye Madinɛ tɔɔrɔ ɲuman ye baara ka di Madinɛ nka ni sow ni binganikɛlaw jɛlen don a bɛ gɛlɛya i y'a dɔn baara tiɲɛna dɛ Boubacar kadiri maa 15 sɛbɛnnikɛla ko o baara ka fɔ ɲɔgɔn kɔ pôle national économique et financier o don Boubacar wariba kule dɔ tununnen don jamana b'i denkan dɔ la jamana faamaw bɛ wuli ka jɔ la Boubacar ninnu t'an b'u da foroba nafolo de ka ni k'a tila u ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛla ko jalaki barika ka bon koyi Boubacar sabula i k'a dɔn sɔmi kɛra k'a fɔ fili tɛ koyi min ye bɛnbɛnbɛn ani janfa yɛrɛ de ye Boubacar k'a dɔn nin kadiri cɛ 15 u y'o de sigi sen kan wari in kɔni u bɛnna k'a tila u ni ɲɔgɔn cɛ Boubacar k'a dɔn u mago tɛ ko la u mago tɛ Madinɛ yɛrɛ ka kuma na Boubacar ninnu kɔni i k'a dɔn jamana nafoloba u y'a dun n'a fɔra jamana ɲɛmaaw bɛ wuli ka jɔ la Boubacar Sidiki i k'a dɔn jamanadenw ka se ka sira sɔrɔ jamanadenw ka se k'u bɔ fan dɔn Boubacar aw t'an b'o wari tila an ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛla ko nin b'i lakali cogo di hali tulo kan ka nin mɛn wa Boubacar a k'i k'a dɔn a mana bɔ min na ana b'u da k'a ma bɛn Boubacar sabula pôle économique et financier olu kɔni ye sɛbɛnfura in da Boubacar yanni sɔnnijɛ e ko to aw yɛrɛ tɛna fɔ minɛni yɛrɛ e ko a tɛna bolo da de sabula sɛgɛsɛgɛli gɛlɛnw bɛ sin na Boubacar y'a dɔn foroba baarakɛla kadiri jitigi man k'u ka to la o i y'u dɛrɛ ko kelen fila kɛ dɔrɔn ni kuma se wari ma dun u bɛ s'a ma n ko a bɛ komi mun ye walifɛn de ja farafin ye dɛ a bɛ komi Ema farafin maliyɛn de tɛ se ka foroba wari k'u b'a to yen Ema de don an ma nin fanga tɛmɛnlen an ma nin jalaki bi u kan wa tɛnɛ dalanbaw kan tuguni nin transition in kɔnɔna na aw tɛmɛnen bɛ n'o sira kelen ye Boubacar sɛbɛnnikɛla ko a ko in wulilen i k'a dɔn syndicat ngana dɔ bɛ yen min ye syndicaliste Boubacar ale kɔni dɔnnen don i k'a dɔn sabula a kun bɔlen bɛ kosɛbɛ nin ko in na Boubacar ale kɔni b'a ɲinina sa k'a fɔ a na kuma kɛ walima a na babali sira ta nin ko in bɛ se ka dasira cogo min sɛbɛnnikɛla
b'a ko ngalon b'a da sabula ko in fanga ka bon cogo min ko in bara ka taa ni barika ye cogo min Boubacar Sidiki i k'a dɔn a ko gɛlɛyara fo k'a fɔ k'a to ten ni funtɛni bɔtɔ la MCA la min ye gɛlɛya ye Boubacar fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ se ka fɔ fo an filila walima an m'a daba kama Boubacar Sidiki sabula i k'a dɔn a y'a minɛ a b'a kɔnɔ i ye nkalon tigɛ nka a b'a da bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'o la Malikura min bɔra faamaw fɛ Boubacar Sidiki o de bɛɛ ka s'i yɛrɛ la forobafɛn ka ye ka to yen o don jango Boubacar fɛn minnu bɛ yen ni jamanaden bɛɛ lajɛlen sigilen don k'a kɔnɔ i kelen bɛ se ka to wari dun cogo di k'e ka balo Boubacar Sidiki a ko in gɛlɛyara fo k'a fɔ k'a to ten diɲɛmaa sigilen bɛ se k'a tulo fɔlɔ Boubacar Sidiki k'a dɔn siraw i k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen kun jɔlen don mɔgɔw b'u yɛrɛ ɲininka Madinɛ yalima mun bɛ yen jaja Madinɛ a nɔfɛmaw Boubacar i k'a dɔn soba kulew i k'a dɔn u kelen bɛ ka nin nafoloba in u kelen bɛ k'a jaso sɛbɛnnikɛla ko dɔ bɛ boli ni maa ma boli la i k'a dɔn bɔda la n'a y'o minɛ anw b'o wuli kolo kundi kana se ko na tɔɲɔgɔn ka bereni b'an bolo yarɔ hasidi anw sigilen don fanda jamana sira wari sigilen aw bɛ k'aw k'an ka baara kɛ aw bɛ k'an ka wari dun i ye kalo kɛ hali ka sɔn i ka minɛ ka taa kaso la ni yɛlɛ a kuncɛ la kana sigi hali ka sɔn i ka minɛ i ka taa kaso la min b'i kisi o y'o ye n'o tɛ k'i dafara po nin mun ye sɛbɛnni an ye min bɔ Zeniti bale kɔnɔ a ka bi bɔli la Boubacar Sidiki n bala cogo bɛ di karamɔgɔ tɔgɔ Tunkara ni n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko le républicain worodugu Jekuwa ni foroba ɲada sɛbɛn wɛrɛ ye nin y'a bɔli ko 7,420 cɛbilen dara mɛ ka sɛbɛn dɔn ala ka hinɛ a la i m'a daminɛ bedi dara mɛ kɔrɔkɛ kɔni e tɛ sabali wa suraka jeliw don wa sabali hali se ko ɲɛ sɔrɔ fɔlɔ ma ɲɛ dɔn jɔkun tɛmɛlen dɛ ɲɔrɔngɔ k'a ɲɛɲini ɲɔrɔngɔ a ye ɲɛma dɛ daramɛ minnu bɛ ayiwa ɲɔrɔ cɛbilen daramɛw jeliw don wa hɔrɔnw de don ka se k'a ɲɛ dɔn naam min ye wulikajɔ ye min ye sunkalo solidarité bɛɛ ni kelenya o ka se ka don ani ɲɔgɔn cɛ suntigɛ o juru la nin ye a siɲɛ sabanan ye nin hakilina ye a bɛ tani k'a yanga san 2026 i b'a ye k'a fɔ juma tɛmɛlen min ye sunkalo solidarité a tako sabanan a nun donna sigida fɔlɔ kɔnɔna na yan asiko tɛrɛ n'o ye Korofina Ntolanci kɛnɛba in ye o kɔni o ye hakilina belebele ye n'o ye hakilina ɲuman ye ne k'a bisimila kɛnɛ bonya minɛ kun t'a mɛn ka di an ka camancɛla fanga fagabolo ɲɛmaa général de division Ablaye Maïga Ablaye Maïga ani a ka gouvernement ministre caman olu kun taamalen bɛ a nɔfɛ wa n'i y'a lajɛ i b'a ye fana k'a fɔ min ye wulikajɔ ye o wulikajɔ a kɔni a kun tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ maanifinw ka fara ɲɔgɔn kan ni ka sun tigɛ ɲɔgɔn bolo o anw tinw ka don ɲɔgɔn na wa min ye anw ka jamana ɲɛmaa ye n'o ye général d'armée Assimi Goïta ye a ka laɲini kɛrɛnkɛrɛnlen ye o ye wa n'i ye sunkalo solidarité hakilina lajɛ maaw ka kamaro ɲɔgɔn kan an ka sun tigɛ ka seli ɲɔgɔn fɛ ka dugawu kɛ jamana in ye gɛlɛya minnu bɛ jamana kan ani jamanadenw kan seleke naani kɔnɔ o bɛ se ka wuli cogo min na kɛnɛ kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ an ka ministre min bɛ yen n'o ɲɛsin bɛ an ka diinɛ ko ani batokow ma n'o de ye docteur Mamadu Kɔnɛ ye ale y'a jira k'a fɔ min ye hakilina ye hakilina in ka sɛbɛkɔrɔ ka ɲi kosɛbɛ wa hakilina in bɛ kɛ sabu ye maanifinw tin ka don ɲɔgɔn na an ka se ka ɲɔgɔn hinɛ minɛ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn kelen min kɔnɔ n'o ye faso maliba ye diinɛ ko jɔn ko ala o y'a damana bolofara wɛrɛ ye ka jamana min kɛla sabu ye an bɛɛ lajɛlen ka se k'an ka diinɛ ni k'a lawaleya kɔnɔna na an ka jamana in hinɛ minɛ ten sa an ka fara ɲɔgɔn kan kungilennaw ka kelen kɛ kelen ye maa jugu minnu bɛ kɔkɔrɔn na wali minnu bɛ kɔnɔna na an k'olu kɛlɛ ni k'o bɔ an cɛla min ye docteur Mamadu Kɔnɛ ye ministre des affaires religieuses a y'a jira k'a fɔ sunkalo solidarité a hakilina tala an ka camancɛla fanga fagabolo fɛ min ye an ka camancɛla fanga o ɲɛmaa n'o ye général d'armée Assimi Goïta ye a hakilina in ta kun tɛ dɔwɛrɛ ye koyi sunkalo o kalo kɔnɔna na sɔngɔko o dansigi ka kɛ o la n'o ye da dumunifɛnw sɔngɔko ye wa n'o fana bɔla yen min ye maanifinw ye mana kɛ Mali fan o fan fɛ min ye faaba kɔnɔna ye fo ka taa se an ka marabolo n'o ye région 19 ye minnu bɛ yen sa n'o ye jamana ka sumamara magasinw ye olu kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ dayɛlɛ fwa min ye da dumunifɛn sɔngɔko ye k'a sɛbɛkɔrɔ gosi ka jigin waasa bɛɛ lajɛlen ka se ka dɔ sɔrɔ ni ka taa n'a ye ka denbaya la wa n'i y'a lajɛ n'an k'a ma ko vente à prix social o fana mana boli min ye da dumunifɛnw ye i n'a fɔ malo tulu ka taa se sukaro ma nɔnɔ fo ka taa se sumanjala wɛrɛw ma jaba bɛɛ lajɛlen o ye sumanjala ye wa i tɛ sabali i y'a faamu non fana jaba de ye hamina ye wa o mɛ bɛ fɛ ka taa ɲɔnɔ wa
o nyonda draga ya nyona draga di da baginde angoro nyono neni nyono abara ta ni ba fe ka jaba horo sene ibe ta nyono di nyene sanza ba inde mata se ko kuma be nyono ma o mai ne o ba ke to ni abana boy ni zo ma mi nyene fe bile appel vidéo ndita mi ye wuli ka jɔ ye min ye sunkalo solidarité a tago sabana o min nun donna anw ka sigida fɔlɔ o dolanci kɛnɛ kɔnɔna n'o ascotera ye kɛnɛ ɲɛmaya kun bɛ général de division Ablaye Mayiga bolo ka taa se ministre de la santé médecin colonel major Assa Bajalo Touré ani gouvernement ministre caman ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni y'a jira sa k'a fɔ jɔnko la kɛnɛ in sigi kun bɛnnen don wa a bɛ kɛ sabu ye maaninfin ka ɲɔgɔn hinɛ minɛ wa min ye sunkalo solidarité ye Bamakɔ dɔrɔn tɛ koyi min ye anw ka marabolo kɔnɔna ye ka taa se Bamakɔ fan caman ma yɔrɔ minnu sugandi bɛ a ko kama bawo a bɛ bɔ ɲɔgɔn dafɛ dɔɔni dɔɔni don bɛɛ n'a suntigɛ don sunkalo a ka fori a tile 30 walima 29 k'a sɔrɔ maaw b'a la ka kamaro ɲɔgɔn kan ka suntigɛ ni ɲɔgɔn ye wa ko min yɛrɛ ye fɛn yɛrɛ a fara an kan ye dɛ n'an ko a ma ko bonisi anw ka ɲinɛ sunkalo ani tubabu ka carême a bɛɛ lajɛlen daminɛna waati kelen ala ko don dɛ ça c'est une super coïncidence ni ala ko di nin b'a jira k'a fɔ an bɛɛ lajɛlen de bɛ barajuru kelen na hali n'a sɔrɔla an ka diinɛw kun tilennaw tɛ kelen ye o t'a jira k'a fɔ adamadenya ani sigiɲɔgɔnya gasisigi o min n'o bɛ anw ka jamana kɔnɔna na a bɛ waati jan bɔ an k'an ka bɛɛ lajɛlen an k'an ka ɲɔgɔn gasi sigi wa k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma jamana in bɛ taa sira min fɛ n'a bɛ se ka kɛ lafiyada ye jamanaden kelenna bɛɛ lajɛlen ma ka sanfɛmaw n'o ye ɲɛmaw ye k'olu ka jamana mara yɛrɛ k'a latile o bolo o de kan ka k'an bɛɛ lajɛlen hamina ye ni we sɛbɛn na i jɔ dɛ o jɛrɛ o ɲɔgɔnna jɛ kɛra mini juma dɔ kɛ mini e bɛ k'i ka saki ta waati min na an tilalen revue la a kɛra 16h de o y'a sɔrɔ i taara o ko jama ka fara ɲɔgɔn kan jama farala ɲɔgɔn kan de ka sun tigɛ jama ma fara ɲɔgɔn kan Asimu mɔgɔw ma fara ɲɔgɔn kan dɛ a bɛ refɛn saki k'a kuraya ne kun tɛ yen o fɛn wɛrɛ ne yan mɔgɔw ma fara a ma ɲɛ dɛ n'i ma segin nin kan a fɔ président ko a ma ɲɛ jɔnni bɛ kɛnɛ kan ye jɔnni bɛ kɛnɛ kan fɛn min y'an ka premier ministre o tun bɛ yen ka taa se i yɛrɛ buramuso ma jɔnni médecin colonel Assa Bajalo Touré wa a ɲɔgɔn ye ma ɲɛ dɛ fɛn ma fɔ n ye ma ɲɛ kɛnɛ kan tɛ sa suntigɛ kun don aw a suntigɛ a ma ɲɛ cogo di ne kun tɛ yen o e de bɛ ka barajiw sɛbɛn wa ko ye fila kɔni ni a ma ɲɛ k'a kɛra tan u ka n kelen ka suntigɛ ci ma i buramuso wa premier ministre yɛrɛ e b'a fɔ k'a tɛ fɛn di wa Ablaye Mayiga kɔni dɛ ko dɔ nana ne an y'an ka sukoro minɛn ta ka taa kama o y'a sɔrɔ o sigi waati don a tɛ kɔrɔtɔ ko dɔw b'a nɔfɛ k'u tɔgɔ an y'an tɔgɔ fɔ ko k'a na f'a bɛ wuli k'i jɔ kɛ an tɛgɛ siri malaku ne y'a nugu k'a nugu an bɛ nin kɛ an na nin kɛ tan an bɛ nin bɔ tan a ko nin diyara a m'an ka kuma tigɛ a ko nin diyara n ye nka aw yɛrɛ b'a dɔn fɛn tɛ bolo la foyi tɛ yen ni ala sɔnna an b'a hakili to ɲɔgɔn na ne ko i b'i yɛrɛ ye ne natɔ tɛ tuguni hali passé premier ministre ma se k'o d'aw ma jamana ko don ka n'i sigi ko fo jamana ka wari d'i ma Bagatigi ne bɛ n keleku ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u ka Mali indépendant min ye MF Mahamadu Fofana nin y'a ka sɛbɛn ye wa kɛra a ye jɔ an k'a sama i b'a sɔrɔ a balana Bagatigi a ti balan Bagatigi a ma keleku a ma jɛngɛ sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn juraw chambre commerciale d'industrie du Mali kunun ko o de kun ye u ka bureau sigi ye wa kɛra maa 1439 olu bɛɛ lajɛlen de kun kan ka taa i k'a dɔn ɲɛnata kɛ wa ɲɛnata diya yɛrɛ kun tɛ koyi k'a sɛbɛntiya k'a fɔ Elɛni anw bɛɛ de jɛnna ni Maju Sɛnpara a ka masaya ye Bagatigi fasiri b'a ko a k'i k'a dɔn Maju Sɛnpara a k'i k'a dɔn ala sɔnna a ma min ye mandat filanan ye a ko boloda vote kan ka kɛ kɛcogo min na Elɛni a tɛmɛn'o sira de fɛ sabula a fɔra 8 heures min ye bureau de vote o bi dayɛlɛ saratigi min n'o kan ka a kanabɔ k'a lajɛ Isa Agibu Jalo
Wakari kuma min ni mo dafara i ka dɔn vote kɛ sɛbɛn bi bila bara min kɔnɔ a y'o dayɛlɛ k'a jira diɲɛ bɛɛ la i y'a dɔn a langolo don fɛn t'a kɔnɔ o kuma ayiwa votew bɛna daminɛ sariya ye nin fɔ sariya ye nin fɔ o kuma bɛɛ lajɛlen k'i jija k'o labato sɛbɛnnikɛla ko k'a daminɛ sɔgɔmada fɛ waati kelen ka taa bila fo 18 heures hadamaden kɔni bi fɔ ɲɔgɔn kɔ ayiwa bɛɛ lajɛlen ko nin de fɔ n kɔ a ko chambre de commerce ka vote waati a bi mɛn ka kɛ nin ɲɔgɔn ma deli ka k'a la a ko sabula cɛkunba o damanda de dadadalen kun don ɲɔgɔn fɛ i k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen ko n ka taa n ŋaniya jira nin vote in di fɔ n kɔ a ko n'i y'u cɛkunbaw ta k'a lajɛ a k'i b'a ye k'a fɔ min ye ba Seydou Sila ye ka taa se Seydou Nantumɛ Moribo Toguna Moribo Keyita GDCM Umaru Ɲangadu Petit Barou Bouakari Tanja o min kun ye directeur de campagne ye Boubacar i k'a dɔn ayiwa Maju Sɛnbara yɛrɛ Sarangosi Sara Ba Muganzara Kɛmɛ ni Muganzara Sara min n'a ti bugɔ Sara min n'a ti nani Bouakari ka taa se mangana caman ma i n'a fɔ ayiwa min ye imprimerie Sitan imprime Musa Bala Traoré Boubacar ninnu bɛɛ lajɛlen ka taa fara maakunbaw caman kan Solomani ni Fofana ninnu bɛɛ lajɛlen kun bɛ kɛnɛ kan sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen taara ka ŋaniya jira u nisɔndiyalen a ko n'i y'a ta k'a lajɛ o waati kelen min y'an ka marabolow ye nin vote kelen kun bɛ sen na Boubacar k'a dɔn n bɛ se ka ayiwa Kayikaw ka jaabi d'i ma Seydou Nourou ale sigira sabula votew banna ka jatew kɛ Maju ta tɔ ye jumɛn ye a ko don wɛrɛ min ye maa 88 min n'olu kɔni sugandira ni Maju den ye liste yɛrɛ ɲɛmaa ye olu fana bɛna fara ɲɔgɔn kan k'a sɛbɛntiya k'a fɔ an jɛna n'a ye ayiwa Maju ale de kɛra président ye i k'a dɔn o yamaruya o bɛ bɔ ministre la Segu ta o de bilala kɔ la sabula sɔmi kɛra k'a fɔ gɛlɛyamisɛnninw bɛ yen a kana taa kɛ mankan ye jɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ a kana taa kɛ gɛlɛya ye Boubacar i k'a dɔn Dukure ani Adama a bɛ n'a fɔ olu de kɔ dalen don ɲɔgɔn na ko in na min kɔni ye sɔmi ye o de jirala k'a fɔ mankan kana wuli o kuma u ka ko in bila don wɛrɛ la yanni bɛnkanw ani hakilinaw ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ tɔgɔ tun ne fana bɛ u fɔ n'i ye tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko 22 septembre 22 septembre olu fana y'a sɔrɔ INPS o ka kunnafoni sira kan n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ INPS n'o ye Institut National de Prévoyance Sociale ye u ka laadala ɲɔgɔn ye min na a bɛ kɛ sanga n'a ka waati a ta ko 109 na o baaraw ninnu donna tarata tɛmɛlen février kalo tile 17 san 2026 kɛnɛ bonya minɛ tun bɛ Yakuba Akatile bolo wa n'i y'a lajɛ min waati tɛmɛlenw na n'o ye ɲɔgɔn ye tɛmɛlenw ye o kun ye baara minnu k'an bɛɛ da ɲɔgɔn ye o baara ninnu kɛn bɛ ka se 15 na ka se hakɛ minnu ma da donna nin na kɛnɛ k'a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ baara kura minnu fana kan ka boloda san 2026 kɔnɔna na yanni conseil d'administration wɛrɛ cɛ i b'a ye k'a fɔ o bɛɛ lajɛlen fana fɛsɛ la o wulilen kɔ ka bɔ yen i b'a ye fana k'a fɔ min ye kɛnɛ in kɔnɔna ye a dawulatigiyala k'a makama k'a sabu kɛ min ye président du conseil d'administration ye e y'a dɔn o de tun ye Yakuba Katile ye min ye kɛlɛ tɛgɛrɛ Yakuba Katile i b'a ye k'a fɔ ale kɔni fosi ka bɔ a jɔyɔrɔ la k'o di Mossadegh Bali ma min ye conseil national du patronat du Mali o président don wa n'i y'a lajɛ fana ma ko fɔlen danaya ma d'a ka ten koyi a y'a jɔyɔrɔ de fa jamana a joli baaraw la kɛrɛnkɛrɛnyala min ye kɛnyɛrɛ ye o cakɛdaw ye o ɲɛmaw a bɛ se ka wulikajɔ kɛ u nɔfɛ cogo min na waasa u ka wulikajɔ jirɔ ka se ka gɛlɛya ka sabu kɛ baarakɛla minnu bɛ u ka cakɛdaw kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen to a ka se ka don INPS la waasa n'i ka baara banna i bɛ taa sɛgɛn lafiɲɛbɔ min na tɔrɔmɔɲɔ min bɛ di i ma i ka se k'o sɔrɔ hakilisigi ani basigi kɔnɔna na Mossadegh Bali a y'i cɛsiri na kabi dɔnbaja o côté maanifin bɛ don dɔ kɔlɔn sen don dɔ minɔgɔ kama wa o de kɛla sabu ye danaya ka se ka d'a kan k'a kɛ président du conseil d'administration de l'INPS ye Yakuba Katile ka baaraw bɛɛ lajɛlen ɲɔngirilen kɔfɛ wa n'i y'a lajɛ maa kofɔlen kɔni y'a jira sa k'a fɔ INPS danaya min dalen filɛ nin ye a kan k'a bila a ɲɛmayaso kunna n'o de ye président du conseil d'administration ye n'o de ye u ka laadala ɲɔgɔn ye min bɛ kɛ sanga n'a ka waati ka se ka INPS a taabolo n'a nabolo k'o bɛɛ lajɛlen ni ka o lajɛ majɛ bɛ fan minnu fɛ ani gɛlɛya bɛ fan minnu fɛ olu filiw bɛ se ka latilen cogo min na o kɔni k'a n'o baara timɛ Yakuba Katile y'a bila yɔrɔ min na min ye Mossadegh Bali ale n'a ta ye ka se ka dɔ fara a kundama n'a yanga kan nin ye sɛbɛn min y'a salo ka bɔ 22 septembre kɔnɔ olu
y'a sɔrɔ INPS o ka bon Wakari Sidiki mbi boni sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura Seydou Konate nin y'a ka fatiri ye Seydou ko a ko a bɛrɛ ta wari a ɲinini sugu dɔ bɛ yen a bɛ maa siga i la Wakari Sidiki k'a dɔn société Wave i k'a dɔn ninnu ye wari ɲininaw de ye a tɛna se ka kɛ ba ɲuman kɛ ye Wakari Sidiki i k'a dɔn bi jamana in kɔnɔ a bɛ waati bɔ Wave SA Wakari Sidiki k'a dɔn wari cili ani wari sɔrɔli u fana ka baara de ye o ye nka olu bara ka ba ɲumanya min kɛ Wakari yalima ko t'a kɔ wa mɔgɔw sominen don k'a fɔ o tɛ se ka kɛ Wakari Sidiki k'a dɔn sanni feere ja ye tunɔ ye nka n tɛ tunɔ ɲini hali tunɔ min ni n b'o sɔrɔ n b'o bɔ n yɛrɛ ka nafolo la nkalon b'i da société Wave Wakari Sidiki k'a dɔn direction générale concurrence DGCC DGCC u y'u wele ka kangari da u ye aw ka nin ko in i k'a dɔn a jɛlen tɛ i ɲɛ ka sababu kɛ mun ye Wave a bɛ wari ci i k'a dɔn wari bi sɔrɔ i k'a dɔn dɔrɔmɛ kelen aw t'o ta client kun o tuma aw bɛ balo cogo di u ko anw bɛ balo dɛrɛ wa hali an bɛ wari yɛrɛ min sɔrɔ ni client don o tɔrɔmɔɲɔ an jɛna o fana kɔ direction DGCC ko a nkalonba dɔn a b'a ta de u ko ayiwa min ye cakɛ warici bo minnu b'a di yan Wakari Sidiki ninnu bɛɛ lajɛlen dɔɔnin bɛ taa ninnu kun ni k'a kɛ n k'i ɲininka jamana dɛmɛ n'a ye n'o fana don an ka clients di fɛn sara o wari an yɛrɛ b'o sara o ka nin ko fɔ ka ɲɛ o t'a ɲɛfɔ fɛsɛfɛsɛ Wakari Sidiki 1% k'olu yɛrɛ n'o sara k'a tɛ bɔ clients kun DGCC ko nkalon a b'a tigɛ de sabula n'a ma ɲɛ k'a fɔ wariciso minnu bi yan i k'a dɔn dɔɔnin bɛ tigɛ bɛɛ kun aw kana k'a b'a bɛɛ kɛ ngilaki la hali min bi tigɛ ka di i k'a dɔn faso ma aw yɛrɛ ko k'a b'o sara o tuma aw ka tunɔ walima aw ka baara kun ye jumɛn ye ni nin de don o tuma a ti ɲɛ Wakari Sidiki sɛbɛnnikɛla ko DGCC kɔni y'a jira nin kɔni ye ayiwa concurrence min ye ɲɔgɔndan min ye nin ye ka na maa tɔw mago de sa sabula e ti nafa ɲini Wakari Sidiki hali nafa min ni jamana kan k'o sɔrɔ k'i b'o fana sara k'o ti bɔ ayiwa client kun sɛbɛnnikɛla ko DGCC ye kangari da u ye Wakari Sidiki an bɛ don min na ko bi Wave SA n'u bɛ wari ci i tɛ wari ci sara a la n'i bɛna taa wari ta wari ci sara a la e ne ko a tuma ninnu bɛ balo cogo di ɲininkali c'est pas clair hein ɲininkali Wave a tɛ kuma ɲɛfɔ non ça c'est pas clair aw tɛ fɔ ka mun fɔ sisan aw ko k'u jɛna n'a ye jamana service bolofara ko k'o tɛ ɲɛ yan o bɛ ɲɛ wa a bɛ kɛ cogo di mais minnu b'a tigɛ o kɔrɔ tɛ bɛɛ k'olu bila ka taa aw fa fɛ k'a ta ye fu ye kɔrɔfɔ kɔni filɛ ça c'est une concurrence déloyale oui ça se fait pas a ka di fantan na yɔrɔ min na a bɛ taa yen ouais d'accord on est d'accord a ka nɔgɔ yɔrɔ min mɔgɔ ka taa yen nka n'i ma ɲɛ i b'a kɛ a ka kɛ ka sariyaw batu ayiwa Move Money bɛ yen Orange Money bɛ yen warici wɛrɛw bɛ yen dɔ bɛ tigɛ nin bɛɛ la aw ta ye fu ye hali min bɛ di jamana ma a ko k'o fana ye fu ye Wave ko Guanzangolo o ti ɲɛ u k'a ɲɛfɔ Wakari Sidiki k'a dɔn kangari dar'u ye sa min ye awa DGCC o kɔni ye kangari dɔ ye k'a fɔ a bɛ tigɛ n'a t'a tigɛ a bɛ tigɛ diyagoya la a b'a tigɛ de a b'a tigɛ sabula tɔ minnu n'a bɛ tigɛ olu kun a n'olu bɛɛ lajɛlen bɛ ayiwa kutubu kelen kɔnɔ jamana i k'a dɔn sanni feere don hali n'a ma kɛ i k'a dɔn ayiwa birisa ɲaami ye a bɛ tigɛ Wakari Sidiki sɛbɛnnikɛla ko kangari kɔni dar'u ye u b'a tigɛ walima ɲangata min kan ka da u kan u bɛ k'u kan min kɔni ye kunnafoniw ye u yɛrɛ ma fɛn fɔ fɔlɔ koyi u ka page Facebook u y'a jira k'a fɔ tiɲɛ don ko ayiwa olu nafuradama olu kɔni y'a ɲini ka jamanadenw dɛmɛ nka dɛmɛ i k'a dɔn olu kɔni bɛ bɛɛ fɔ k'a waleɲuman dɔn sabula u nafuradama ka n'a bila bi la a bɛ n'a fɔ mɔgɔw ye hi k'u kan nka hi Wakari Sidiki Guanza a bɛ tigɛ koyi o kɔni a bɛ tigɛ walima u ka taa ka bɔ yan nin kun ye sɛbɛn bamuru b'e bolo wa a bɛ tigɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdankura karamɔgɔ tɔgɔ sɔgɔra Nouvelle Horizon an bɛ u fo ni ye tɛgɛ don ni saba bɛ bɔ sababu min k'a ma ko soir de Bamako soir de Bamako maa min ka fasiri ye nin ye o ye Yusu Konate ye Yusu ko ko tasuma ka bali ka kɛnɛw minɛ ten jɔn ko Ala k'a bɛ ɲini ka kɛ kamanagan ye kɛnkɛri 2015 min n'o jaba la bɛn bɛ Yirimajɔ ma n'i y'a lajɛ ka fara butigi caman kan min ye dɔgɔkun laban tɛmɛlen ye
min ye sigida wɔɔrɔnan ye kɛngɛri ngɔni juru la butigi caman ngɔni olu kɛra takuru ye n'i y'a lajɛ min ye sibiri don ye n'o bɛnna fɛnfɛn kalo tile 21 ma san 2026 maanifinw de balila ka tasuma ye ten i b'a ye k'a fɔ kabi yɔrɔ jan fɛ kilomɛtiri caman i bɛ sisi de dulolen ka bɔ buraga la sisi n'i y'a nɔbɔ i b'a sɔrɔ sisi kɔni kun b'a la ka bɔ yɔrɔ min na sɛgɛsɛgɛliw ani dagarandilenw b'a jira k'a fɔ min ye sigida wɔɔrɔnan ye kɛrɛnkɛrɛnyala min ye yirimajɔ ye wa kɛrɛnkɛrɛnyala kokura min ye kɛngɛri 2015 ye tasuma de balila ka o minɛ ten tasuma y'a minɛ ka taa kun jumɛn kan hali sini o ɲɛ kɔni ma dɔn fɔlɔ wa tasuma bɛ kɛngɛri 2015 minɛ waati min na yirimajɔ ani yɔrɔ min ka surun i bɛ o dɔn wa EDM ka installation dɔw bɛ yen a n'o kun ka surun ɲɔgɔn na wa n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ butigi caman kɔni bɛ yen o caman baden kɔni tɛ jɛni na fasirikɛba a kɔni y'a jira sa k'a fɔ maa ni ma to ka min ye maanifinw bolola hɛrɛ ye bolola nafolo nin bɛɛ lajɛlen kɔni jɛnina tasuma fɛ ni k'a sɛbɛkɔrɔ ban k'a kɛ bulujɛ ye tasuma don ani wele ka bila an ka sapɛri pɔnpiyew ma olu kɔni nana ka na u seko n'u damajira kɛ k'a jira sa k'a fɔ min ye wulikajɔ ye o kɔni b'a la ka sabati sapɛri pɔnpiyew fɛ don n'a dugujɛ maa bɛ se k'a fɔ sa nin fana n'o ye sibiri tɛmɛlen ye o bɛ da min kan o de ye a bɛ ɲini ka dɔgɔkun kelen walima dɔgɔkun kelen ni tila bɔ min ye sugunikura ye ta balila ka wuli yen fan fɛnɛ na o fɛn caman de bɛ yen ka maanifinw bɛɛ lajɛlen tigɛlankolon yan o tɛgɛ de b'u kunkolo la ni ka kule k'a sabu kɛ a kunfɔyɔrɔ tɛ u bolo wa min ye wulikajɔ ye jamana ɲɛmɔgɔw kan ka fɛɛrɛ de tigɛ min kɔni n'a sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ nin taari bɛ dulon installation de la a ɲɛ ka ɲini wa n'a dulon bɛ fɛn wɛrɛ min fana na o fɛɛrɛ wɛrɛ o fana ka don bɛrɛ la walasa nin ɲɔgɔnko wɛrɛ o kana kɛ faaba kɔnɔna na wala an ka marabolo kɔnɔna na bawo nin n'a ɲɔgɔnko o de bɛ kɛ sababu ye ka maanifinw bɔ u ka nafolo la wa min ye tasuma bɛ wuli yɔrɔ min na a tɛ dan ye wa a bɛ yɛrɛkɛ ka ɲɛsin butigi wɛrɛw walima sigiɲɔgɔntu wɛrɛ minnu ma o kɔni bɛ kɛ sababu ye ni ka kɔlɔlɔ se bɛɛ lajɛlen ma balawu de don nin ye sɛbɛn ye ko n'a salo ka bɔ histoire de Bamako kɔnɔ Yusu Konate a ka fasiri tu Basiri ni tasuma jeni ala k'a k'an ma hɛrɛ ye ya rabbi ala k'a k'an ma hɛrɛ ye n'u ko a donn'u ni min jɛ nka a bɔra ɲini nafolo tiɲɛ min jɛ i y'o dɔn Basiri an ka ayi te premier ko maya ayi n y'a rectifié o ni fitiri sera sundega mana se n bɛ n ka tezara premier min ne ko bala cogo bɛɛ Boubacar Sidiki n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le témoin chéré a bɔli ko 470 76 u ye dɔ kɛ min y'a sɛbɛn a to a de ko A Keita ka 1 gendarmerie la Boubacar Sidiki i k'a dɔn régisseur kɔrɔ min don i y'a dɔn wa MCA régisseur kasonbonba o sanja anw taara humidificateur di k'ale de to yen wa waati Maliki Kulubali maître Maliki Kulubali l'ancien ministre de la justice o de tun bɛ ministériya la la ilaha illallah ko de bɛ yɛlɛma ta ani kɔni kɔnɔden ye kɔnɔba kun Boubacar i b'a minɛ kun yɛrɛ dɔn wa drogue feere ayiwa Boubacar Sidiki k'a dɔn Dankɔrɔba ye nin t'a siɲɛ fɔlɔ koyi a lakodɔnnen bɛ kosɛbɛ a to a de ko Adama Gindo administration carcérale o ye kasobonba Boubacar k'a dɔn ale yɛrɛ de tun ye régisseur ye sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn an bɛ donni minɛ ko bɛ yen e k'o kelen tɛ k'a kɔ da ntɛnɛn na wa ni ala ma jan kɛ a yɛrɛ sagitɔ don ka na kasobonba la ka kɛ ɲɛmaa ye ka mɔgɔw minɛ yɔrɔ min k'u datugu i yɛrɛ ka tila ka na minɛ yɔrɔ kelen la k'i datugu février kalo tile 9 ka mɔgɔw n'o ye gendarmew ye Boubacar k'a dɔn kunnafoni jɛlenw y'a jira Keita ka fɔ la Boubacar Sidiki k'a dɔn olu kɔni taara Gɔndɛrɛ in bɛ tali kɛ ka ɲɛsin min ma Boubacar Sidiki k'a dɔn jalaki fanga ka bon association des malfaiteurs Boubacar Sidiki i k'a dɔn jɛkulu min bɛnnen don tiɲɛni kan Boubacar Sidiki i k'a dɔn min ye drogue feereli ani drogue dili Boubacar Sidiki i k'a dɔn a nɔminɛ nin bɛɛ lajɛlen bi fɔ a la dossier in ka girin dossier taara ka taa di tribunal de grande instance commune sabanan Boubacar Sidiki i k'a dɔn juge min kan ka ko ɲɛnabɔ ko juge d'instruction 4e cabinet Kadija Sise sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn bɛɛ lajɛlen kɔni o jɛlen don sabula kunnafoni minnu dara nin tɛ kamalen yɛrɛ siɲɛ fɔlɔ y'a ka minɛ Boubacar Sidiki nin ɲɔgɔnna ko la a donnama in kama a kɔni y'i waa da kosɛbɛ a ko nkalon dara a la sen kɔni tɛna kɛ tantɛgɛ ma ye Ablaye Idrissa Mayiga Boubacar Sidiki i k'a dɔn a minɛ fɔlɔlama ka n'a bila bi la fɔlɔfɔlɔ a minɛni i k'a dɔn liberté provisoire o de kun dira a ma e k'o yɛrɛ kun cɛra fɔlɔ ayiwa ɲɔgɔnna wɛrɛ a nana Mayiga ye o ye régisseur filanan de ye o awɔ
e bɛ ka min ka kuma fɔ dɛ o de kun ye régisseur kɔrɔ ye nka o kun nommé na k'a bila ka taa inspection de quoi même la. Non. Même Ablaye Idrissa Maïga, il a été brièvement détenu et aussitôt admis à la liberté provisoire suite à des présomptions de collision avec un vicieux réseau de narcotrafiquants. L'intéressé ayant eu ne cesse de calmer son innocence de nouveau rebondissement du dossier pourrait éventuellement lever Allah. Ale ni fɔlɔ in bɛɛ de minɛna position kelen. Bɛɛ minɛna position. Kuma tɛ k'o de f'i ye o. N t'a dɔn n'i bɛ Jɔsi Saramani ka dɔnkili lamɛn. U b'a fɔ ko su ni tile in ka cɛ ko caméra bɛ sanfɛ. Ko avion bɛ pan. Avion bɛ sanfɛ. Ka caméra bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ. A bɛ fɛ ka nin yɔrɔ de dɛn. Bakari Fasiriba ko a ko nin ye jalaki juguba ye ka sababu kɛ mun ye min ye colonel Adama Gindo Bakari i k'a dɔn kɔsɛn na ale fana to a tun bɛ ŋanamu dɔ la mobili suɲɛnen dɔ Bakari i k'a dɔn a minɛna o feereli la sabula i k'a dɔn parc auto mobili feereyɔrɔ bɛ dɔ bolo n y'a dɔn a kun da mɛ mobili in d'o ma gɛlɛyaw nana wuli min kɛ o kɔni yɛrɛ ɲini o yɛrɛ ɲini dɔ sa e ko caman ma da kɛnɛ kan wa Bakari ko hali o mobili yɛrɛ min n'o suɲɛnen kun don o fana kun ye kasola den dɔ de ta ye Bakari k'a dɔn nin ko in banaminen don koyi a ko min ye bi ye Bakari i k'a dɔn kasoboba ayiwa min ye régisseur ye régisseur kɔrɔ Bakari i k'a dɔn an bɛ donnin minɛ ko bi e ko tɛgɛ ma d'a kan sabula min ni minnu kɛra a fɛ Bakari k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen de wulilen filɛ a nɔfɛ nin ko in kɔni a fanga ka bon kosɛbɛ sabula sɛgɛsɛgɛliw ni jateminɛw barika bonyanen bɛ Bakari ko caman dɛlen kun don ɲɔgɔn kan ɲinankun kɛlen don bɛɛ lajɛlen kɔ ani bɛɛ lajɛlen de wulilen filɛ sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn maa jumɛn b'i tu i yɛrɛ ma e yɛrɛ bɛ fɛn min kunna k'o ɲɛnabɔ Bakari k'a dɔn minnu minɛna ka taa datugu minɛna k'u minɛ e b'a kalama e yɛrɛ ka tila tuguni k'a fɔ i bɛna o ɲɔgɔnna kɛ yalima kɔnɔden ma kɔnɔba kunu wa Bakari a k'i k'a dɔn gɛlɛya kɔni nana sabula nin ko in kɔfɛ min ye maa 30 muɲanko Bakari k'olu bɛɛ lajɛlen bɛna gɛlɛya sɔrɔ sabula mandat de dépôt o dalen don a bɛɛ lajɛlen kan sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye ayiwa administration pénitentiaire n'o kasoboba a ɲɛmaaso ye a ɲɛmaa caman bɛ yen e k'olu bɛ sɔn wa ka sababu kɛ mun ye sabula ko in laban bɛ taa sɛmɛ maa caman de la novembre kalo san 2024 Bakari i b'a ye k'a fɔ minɛniba dɔ kun kɛra ni hakili b'a la Bakari i k'a dɔn o kɛlen kɛra minɛni da kelen wa sen busan a barika bɛ sɔn ka bonya dɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le témoin kɔnɔ sɛrɛ karamɔgɔ tɔgɔ tun kɛra le témoin sɛrɛ an bɛ u fo i tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko le challenger sɛbɛn kɔrɔ ye nin y'a boli ko 1000 879 Dirisa Togola nin y'a ka fasiri ye a ko an ka taa Mamaribugu la dɛ Mamaribugu n'i y'a lajɛ min ye dugutigi n'o ye Mamaribugu dugutigi ale ka conseiller dɔ bɛ yen n'o de Mahamadu Baba Kulubali bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Babajan jɔn ko ala a kɔni kɛlen bɛ ka kule k'a bɔ ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma bi k'a sabu kɛ a fa fatula ka tiɲɛ min to a n'a jɔnniw ye n'o de ye a ka foro ye foro min n'o ye hectare 2 bɔ ɲɔgɔnko ye maa dɔw de wuli bɛ ko fo ka mètre da foro in na koyi bawo min ye jigi Fofana ye ka taa se Adama Jara ma olu de wuli bɛ ko fo ka Babajan ka fatiɲɛ n'o y'a ka tigɛ foro ye hectare 2 k'o bɔsi ka bɔ a bolo ka mètre da la k'a morceler kan u ka sabali y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ Babajan fa n'o de ye ala ma hinɛna Mamutu Kulubali la Mamutu Kulubali Babajan ka fɔ la ko olu bɛna diɲɛ na waati min na i b'a ye k'a fɔ olu kɔni nana ka fɛn kelen min sɔrɔ u fa bolo o de ye tigɛ foro in ye ale n'a jɔnniw kɔni wa olu ye fa in dɛmɛ ni ka foro in tigɛ fo ka taa fa yɛrɛ ka don laban ni ka taa o se k'a minɛ dɔw fɔ bi i b'a ye k'a fɔ olu wakili don bɛ foro in de la Mamaribugu kɔnɔna na waasa olu dayirimɛ sɔrɔ a la u kana taa kɛ kɛrɛfɛmaa ye u kana kɛ den kɛrɛfɛ walima u ka siri maa wɛrɛw la ni ka kɛ balan ye nka n'i y'o fana lajɛ maa minnu kɔni ta bɛ jalakili sɛbɛn don commune 5 tribunal la n'o de ye jigi Fofana ani Adama Jara ye olu hakilina wɛrɛ bɛ u la bawo u kɛ bɛ k'a jira k'a fɔ min ye Babajan ye Mamaribugu kɔnɔna na k'a ye u ba balikan de fɔ u ye n'o de bɛ faali ko kuma ni ka u hɔ Babajan ko k'ale ninnu ɲɛ ma deli ka da ɲɔgɔn kan wa hali u ma deli ka ɲɔgɔn wele ka kuma telefɔni na zan ko k'a fɔ k'u ka kumaw ka fɔ ɲɔgɔn kɔ nin kɔni ye fɛɛrɛ de ye u bolo min kɔni o bɛ fɛ ka taama ale yɛrɛ hakili kan walasa a ka siran k'a ka foro di wa k'ale da joli ma n'o a tɛgɛ tɛ bɔ a ka foro in na bawo sɛbɛnfura dɔw bɛ ni maa 2 kofɔlen in bolo n'o de ye
notification anti-datée n'i ye o lajɛ ani plan d'urbanisation ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ko nin bɛɛ lajɛlen gansanwolo ye wa fɛn fu bɛ u bolo u b'a fɛ ka Babali de boloda k'o kɛ faliko kuma ye n'o ye plainte dolikun ye k'a fɔ u n'ale Babali an ka sigida 4nan tribunal kɔnɔna na waasa a na jɛ a ka foro kɔ a ka tigɛforo a jiginni kelen don a n'a badenw n'o y'a balima tɔw ye olu fana kɔni u wakiliw sɛbɛn bɛ fa ka nin cɛ in na o tɛna bila wa a ka Babali kan tɛna olu kɛ ka foro in bila wa min ye Jigi Fofana fo ka taa se Adama Jara ma n'u bɛ fɛɛrɛ wɛrɛ kɛ n'u b'a fɛ ka nafolo wɛrɛ ɲini sira wɛrɛ fɛ ko o boloda n'o tɛ Babajan Kulubali ka foro du kɔnɔna na jɔn ko ala f'u da joli ma masirikɛla n'o de ye Dirisa Togola ye Challengers kɔnɔna na ale kɔni y'a jira sa k'a fɔ min ye dugutigilakaw ye ka taa se dugutigi ka conseil tɔw ma olu bɛɛ lajɛlen kɔni welela ka wuli ka jɔ kɛ waasa tribunal maaw u ka tiɲɛ ni nkalon fara ka bɔ ɲɔgɔn na Babajan ka foro ka to a bolo ka tribunal tɛ ka kala don ɲina ka bɛn n'a ye koyi Babajan yɛrɛ ko k'ale sɛgɛn bɛ taa ni ka segin la a ka so ani tribunal ni ɲɔgɔn cɛ ale bɛ Mamari Bugu min na i b'a ye k'a fɔ n'i y'a jateminɛ o kɔni ni tribunal ko yela la ale kan ka taa Kati de ko ka bɔ Mamari Bugu la diɲɛ don o don wali dɔgɔkun ka na fo sigida 5nan o ko n'o ye commune 5 o tribunal la k'a sabu kɛ min ye Jigi Fofana ni Adama Jara ye u ka dannajuguya walima u ka kalabanjiya u b'a fɛ k'a ka foro daraki ka bɔ a bolo ale ka foro k'ale kɔni a disɔla tɛ nin ye sɛbɛn ko n'a y'a salo ka bɔ le Challengers kɔnɔ Dirisa Togola a ka fasiri Basiri waati n'a ka waati ma se bi ta an b'a bila yan ni ka ɲɛsin ma waati kɔni dafara an b'an kɔ kɛ nakɔ kɔlɔni kɔ min ye Sylvie Vartan ye ale tun bɛ nɛgɛ la Asafulayi nɛgɛ a fana ye nɛgɛ o mais o technicien fana don awɔ a famana k'o de kɛ olu ka su in sa 24 heures i tɛ ji min i tɛ dumuni kɛ o de ye su hakika yɛrɛ kana siga yan'o so bɛ ban a bɛ maa caman o n'a maa caman fa min ye Mamutu Surunin ye ale tun bɛ nɛgɛ la ni Ala ni kira sɔnna sini an bɛ ye kɛnɛ kan Seku kɔrɔw bɛ bɔ k'olu lakali Mamutu baara ɲɛna wa salam.